Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen no Yendi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima ninnu kɔnɔna la. Cɛncɛn jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu n'o ye Alliance des États du Sahel AES ale ye laseli kɛ ka sanga ni binkani wale min tara ka Niger jamana sɛgɛrɛ u ko u tɛ sɔn nin wale ma wa ko u bɛ nin wale in kɔn. Laseli dɔ kɔnɔ min ni a carila janvier kalo tile 31 na san 2026 AES ma ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré a ko nin wale in ye nijuguya wale wa ko fugariya wale do fɛnɛ. Wale nin tara ka Niger jamana sɛgɛrɛ k'a daminɛ janvier kalo tile 28 su ka a dugu jɛ a tile 29 la. Wale in ɲɛsira u ka sɔrdasi daga yɔrɔ min n'o ye base aérienne 101 ani u ka pankurudi yɔrɔ min ni ale tɔgɔdalen do Jori Amanila Ɲamɛ. A ye AES jamana ɲɛma in a ye kangarida kɛ ka ɲɛsin wale in kɛbaw ma. A ko nin wale in tɛna kɛ ji bɔlen ten ko ɲangili bere o bɛna ta ka wale in kɛbaw ani u dɛmɛbaw sɛgɛrɛ. AES jamana ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré a ko AES jamanaw bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ani ka kɔkɔrɔma dondoli bɛ Niger jamana ɲɛ wa ko jatigɛ wale kɛbaw kɛlɛli k'u cɛsirilen do a la k'u b'a kɛ fo ka se a dan na. Janvier kalo tile 31 san 2026 AES fintigilakaw olu ye tawuli jatigɛ wale kɛbaw caman na Alkabar Menaka Woroduguyan fan fɛ n'o o kɛra sababu ye ka jatigɛ wale kɛba caman bɔnɛ u ni na minnu bɔra EGS État islamique dans le Grand Sahara o kɔnɔna la ka tila k'u bolominɛw fana caman cɛ. Mali fintigilakaw n'o o ye an ka faamaw ye olu fana tun ka pankuruw ye tawuli jatigɛ wale kɛba dɔw la fana janvier kalo tile 29 Menaka ale kɔrɔn fanfɛla la. O sen fɛ u dɔw tun tilala AES ka kɛlɛcɛ pankuru ni o maaw faralen ɲɔgɔn kan u ye tawuli olu fana na ko olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na. O kɔ kunnafoniw y'a tiɲɛtigiya fana ko Abu Al-Gabas Ishmaeli ko ale fagara ni jatigɛ walekɛbaw ka bunteninw sen fɛ min kɛra AES ka fintigilaka ninnu fɛ. Maa kofɔlen ale tun ɲininen do kosɛbɛ sabula a ye nijuguya wale caman ta ka se ka ni marabolo sigidalamaw sɛgɛrɛ. An ka finitigiw olu ye kɛlɛminɛ caman kura sɔrɔ ko kura janvier kalo tile 31 na san 2026 minnu kundara ka taa Kati u tun bilasiralen do ni an ka finitigilaka mobili caman ye. O minɛ kura ninnu na blendew b'a la lance-missiles pankuru min ni an b'a fɔ u ma ko drone o kura caman bɛ o la. Nin bɛ dɔ fara hali bi an ka jamana fanga kan ale min ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ UEMOA jamanaw ɲɛma kɛlɛminɛko ani kɛlɛcɛko sira fɛ Global Firepower san 2026 ale ka classement hukumu kɔnɔna la. Baki min ni ale bɛ doniw ni bolimafɛnw ta ka ji tigɛ ni u ye ale dɔ digira ji la ni a sanfɛminɛw ani a maaw bɛɛ lajɛlen kari don in na a kɛra du ye Kire Gundam ale cercle kɔnɔna la Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la kasara in sen fɛ maa 4 olu de fatura mobili 2 olu jigira ji la a sen fɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi wale in kɛra kari don in na février kalo tile fɔlɔ san 2026. Ninnu de tun ye an ka bi kunnafoni sentelimaw ye. An sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ni wagati in na Yendi TV sanfɛ. An b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni senteliman wɛrɛw kɛnɛ kan.